gazi ale songo yelene do bi kosabe malikonna la bamako gawo o passé ayere la khafoko wakelen farala o kan ko dafa wa woro la masina dugu kona la ayere la khafoko ulu kon teka urubine la jisoro ale ni kulukoro chanchambola do o toro ajila yeno ambalima amena ni kuna funya ne wala we aka bidon kibaru konna la kawla dunia ka fo ambe wati mina sanoni oye samia wakati muso ulukoni mogobe jo tuma chama gazi la o humu konna la ayirele no ka fo ko gazi ale kon tese ka sa mali konna la bi sabla ni atagalaje gazi asongo kon ba adam ne wakle ni keme sabala fuga tabla wakle ale ni keme woro la yoro dowla kawla dunia ka fo ko ni songo munun kon flene ko o kon ni masoro do refe mali jamana nyamugo ulukon kumbe uni yoro ta gazi songola ni oye subvention ga ulukoni o bara nunu kon njo ka keni e juin kalo fole kada wati yere chugo yakan o kon fene kele gazi frela ulu kon ye gazi la do mali kono chugo suga bela wasongo mun kon mana uja ube oreda gazi songo kan kawla dona kafa ko gazi songo gelalim kon flene fugata se wakele aleni keme woro nunu kon ma ko o kon ye jago kala ulu yere kon ga la nyini ko ne atakalaje gazi frela ulu ka nyama ba ulu ka fola ko gazi koni ko akoni bedi mugo koni ma anguro la keme kono to aleni biolo vlani flani mugo mun kon be dembi duru nyokonata ko gani mugo mun kon tate dembi duru bo ko ulu koni tabedi uma wakele ngelena ko o koni manake femfe koni ye keme ko o fara gazi boati kelenka ko o koni kan ka tonobo ko gani atakalaje ko u koni beta tono mun nyini gazi bara kelenka ko o koni beta keme saba fukata keme nani nyokonala o kum konala gazi frela ulu koni ka association o nyama ulu koni ayere ka foko ulu koni usego bela jeleke ko ga ulu koni te ka se ka priko ka o koni maîtriser ka o hakila jiga fo wati na jamana ale koni me gazi songo subventionné ko gazi bara akoni me fere keme duru ale ni bi konontoni shekina ga sisa gazi bara talembe ayere soro wakle ni keme saba fukata se wakle ni keme woroma yoro dowla jakuma flantigi do ulu yere koni ka fala ulu ye ayere ka fo ko gazi ko ugoni soro chogote kele ko sabla ko yoro dowla ko ulu koni be gazi barata wakele na ko yoro do yere koni fenela abeta wakele nin kemela ko ni o takala jaka kala ka fo ko gazi passe kibo o farauka ko bela jele koni bado ko passe ko ni ngela lendo ni watina ko ulu koni ka bote kala ni ulu koni ma gazi koni songo gela juga dola ga o benata jakuma flantigi do ulu yere koni fenela ayere ka fo ko alni to koni ye utagela ko ulu koni tena utagela ko sabla ko ni ulu ya soro nogoya la ulu kon tena jotono la ko ulu kon fene be afere o nogoya la o re hukum kon la gazi yoro dowla ibta soro wakile aleni keme sabadu yoro dowla ibta soro fo wakile aleni keme woro kondo ni oye gazi e kulo woro kilo nyi ko mu yere kon fene gazi bara belebele banye ni oye kilo tan fly ko o yere kon fene be gadi wa fla aleni keme flala kibara ware mambolo kada kulo ha gawo aleni bamako chalala ayere la ka foko wakile mina fara o passé kan kawla dona ka fo gawo aleni bamako chalala moblu mun kon be boli o sira kan ulu kon ka hake nyini jekulu ulu kon willa ni ka hakil na falen kon ke kayere ka foko ube wakile fara passé kan ni obe damne bi araba dona yere la septembre kalo klitan nani kawla dona ka fo ko ni wakile mun kon faratola fleni e passo kan ko o koni sababu bora ko chamana ko ne atagalaje ko essence ko o koni ngela lendo fambe sisa ko wa ko o yere kon fene ko fe ko lakana bale ko o koni wara lendo ko sobe ko ode kama ulu kon be do farani passé nunka sino adekun o kon be bonya uluma ko sobe kibara ware mambolo ka do kloka ode masina dugu kon nala ayre la ka fo ko urubna kon yitike lendo ino kabini tenendo kawla dona ka fo masina ka fe ulu kon te ka jisan manzoni o ye urubne la je ka sababu yake ko groupe électrogène mun kon be no ni o be barake wala sa ji kon be se ka di dugu deuma ko o groupe électrogène de tiena o kum kon nala masina ale suma jep barakelaw ule ayire ka foko ube chesri bela jelena ka sai ka ni manshi honna be wala sa chuga na ube se ka jidi dugudeuma kuna fan ko chala kibara ware mambolo kada kuloka ode kulikoro chenchambora do tora jila enno kibara msirama ulu konne ayire ka fo ko karido ko ni chenchambora ale konne ato bara konna ba chamanchala ale tora ji konnala o gum konnala wilika jo ko ni kala ka ni chenchambora en ko ni nyini ga nya kon masika da ale ka fo tratado septembre kalo kletan saba o ko ni kala ka soro ni chen ale ko ni tan la kaba kawla do na ka fo ko di wati nun konna protection civil mo ka fola ko ji ulu ko ni yele ni
do kosɛbɛ ko mɔgɔ minnu kɔni bɛ cɛncɛn baaraw kɛ fo ka taa se ba kɔnɔ baara wɛrɛw ma ko u kɔni ka u janto lakana kɔlɔsiliw kɔni na ko sabula ko a kasara kɔni a bɛ se ka bonya kosɛbɛ k'aw ladonna k'a fɔ ko ni cɛ kɔni tolen filɛ nin ye ji la ko ale kɔni tununa ji la mami bugu nka a su kɔni taara ye fo ɲamina ni o ni kulukoro cɛ yɛrɛ kɔni bɛ kulo 100 ni kulo 50 ɲɔgɔnna bɔ an balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da aw kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ